Aw ni yakuma bi an bɛna malowuru nafama de kɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, babiw bilalen don kɛrɛfɛla la dɛ. Nin ye malomugu de talen y'an fɛ. Ne ka malomugu in bɛ komi i n'a fɔ temin wɛri ɲɛ 2 bɔɲɔgɔnko, sukaro temin wɛri ɲɛ 1 bɔɲɔgɔnko ni tila, ani sukiri vanille dɔɔni. I bɛ sukiri vanille ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma, ani sukaro ko in. O tɛmɛnen kɔfɛ, komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, babi ni fɛn wɛrɛ caman talen don an fɛ. Komi an ɲɛ b'a la cogoya min na, Kayi babi b'a la ani yɔrɔ tɔw babi. A mana kɛ babi fɛn o fɛn ye, a bɛɛ dɔ bɛ se ka k'a la, min sirilen don, min sirilen tɛ, a kasa ka ja dɔrɔn. O tɛmɛnen kɔfɛ, an mago bɛ jɔ nganifin dɔɔni na. Ale dɔɔni dɔrɔn b'a bɔ, komi aw yɛrɛ b'a dɔn, ale ka kunna dɔɔni. An mago bɛ jɔ yiri faranin fana na. Yiri faranin kɔfɛ, an mago bɛ jɔ geni na, geni ani bɛnɛfundi dɔɔni. Komi n y'a fɔ cogoya min na, a mana kɛ babi ni dɔw b'a fɔ ko gɔngɔlili, a mana kɛ o fasugu fɛn o fɛn ye, an bɛ se k'o bɛɛ k'a la. An bɛ nin sigi kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ k'a baara dabɔ. An bɛna dɔɔni dɔɔni ta a bɛɛ la. An tɛ ganifin caya dɛ, ɲani ganifin de b'a fɔ k'a b'a kunnaya. An bɛ ganifin kɛ dɔɔni ye dɔrɔn ten tɔ, ka bɛnɛfundi k'o kɛ den 3 bɔɲɔgɔnko ye walima den 2. A fana jɔyɔrɔ ka ɲi a la kosɛbɛ. Ganifin o tɛ caya dɛ, ale de b'a kunnaya. O baara ɲɛnabɔlen an fɛ, an b'an ka malomugu, an bɛna ale de nɔɔnini dabɔ. An bɛ ji litiri tilancɛ k'a la k'a nɔɔni, k'a sigi kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ k'an ka da sigi. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, ne ye ji litiri tilancɛ de kɛ k'ale nɔɔni. Ale nɔɔninen ɲuman, an b'a sigi kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ k'an ka dako ɲɛɲini. An ka da sigilen filɛ nin ta kan, an bɛna ji litiri tilancɛ k'an ka da kɔnɔna na fɔlɔ, ka sɔrɔ ka na babi n'a kɛfɛn tɔw bɛɛ k'an ka da in kɔnɔna na, k'a to yen nɔ a ka tobi miniti 15 bɔɲɔgɔnko. Babi n'a kɛfɛn bɛɛ kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka da kɔnɔna na, an bɛ kɔkɔfin dɔɔni dɔrɔn k'a la. N'a sɔrɔla o t'i bolo, i bɛ se ka kɔkɔ dɔrɔn k'a la ten. Komi aw yɛrɛ y'a ye cogoya min na, an y'a bɛɛ k'an ka da kɔnɔna na. An b'a to yen nɔ a ka don ɲɔgɔn na ka ɲɛ, n'o ye k'a wuli ɲɔgɔn na miniti 15 bɔɲɔgɔnko. Miniti 15 selen filɛ nin ye. Miniti 15 selen, n'a y'i ja, an bɛ se ka babi n'a kɛfɛn ninnu bɛɛ ta ka bɔ a la, nka ne bɛna wuli a la siɲɛ 1. An b'an ka malo in ta, an ye malo min nɔɔni k'a bila kɛrɛfɛla la, an bɛ n'o sɛnsɛn a la walasa a kana na kuru an bolo. An b'a k'a la dɔrɔn, an b'a ɲaamini dabɔ. An b'a ɲaamini fuya ye walima songala walima mununa, i yɛrɛ b'a lajɛ sa min b'i bolo. Mununa, songala, fuya, a bɛɛ dɔ bɛ se k'a ka baara k'a la. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na. O kɔfɛ dɔɔni dɔrɔn, an bɛna ji litiri tilancɛ k'a la tuguni walasa a ka se ka don ɲɔgɔn na ka ɲɛ. N'i y'i bolo sumaya ko da da la dɔrɔn, kuma dɔ la a b'a fɔ k'a bɛ taa kuru i bolo. I b'i tɛgɛ teliya a fɛ yɛrɛ de. Ji mumɛ bɛɛ, ne ye ji min utiliser nin na, a bɛ komi i n'a fɔ litiri 1 ani tila, o ji de kɛra a la. Nka hali o la, aw b'a ye k'a fɔ k'a dunna kosɛbɛ. Ne ye nin min dilan, a diyara duden bɛɛ da. Nka komi an yɛrɛ b'a dɔn musolakaw bɛ babi utiliser kosɛbɛ, an fana bɛ se k'a utiliser o ko kɔnɔna na ka taa. Hakili b'a faamu, hakili b'a faamu ne ni maa nɔ. Ayi, hali ni ne ma walawalali bɛrɛ di ne ni maa nɔ hakili ma, olu de hakili bɛ fɛn bɛɛ faamuya. O la, an b'a ɲaami ɲɔgɔn na. N'a ɲaamina ɲɔgɔn na ka ɲɛ wagati min na, an bɛ barama datugu a da la ka tasuma da dɔgɔya kɔrɔ yɛrɛ de, k'a to yen nɔ a ka tobi ɲɔgɔn na miniti 10 bɔɲɔgɔnko dɔrɔn. A tobili man gɛlɛn, wa a bɛ se ka mara firigo kɔnɔna na fo tile 3 bɔɲɔgɔnko. Ne yɛrɛ kun ɲinɛna k'a fɔ, an kan ka sukiri vanille k'a la ani sukaro. I b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An b'a ni sukiri vanille ɲaami ɲɔgɔn na ani sukaro in walasa olu ka yɛlɛ a la. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka barama datugu a da la k'a to yen nɔ miniti 10 bɔɲɔgɔnko. N bɛ segin k'a fɔ tuguni, n'a sera nin yɔrɔ la, n'a y'i ja, i bɛ se ka kɛfɛn ninnu bɔ a la dɛ, surtout ganifin. Ganifin, n'i y'o to a la ka mɛn, kuma dɔ la a b'a fɔ k'a b'a kunnaya dɔɔni, i bɛ se k'a bɔ a la, baasi den kelen t'a la. An b'a datugu sisan ka sɔrɔ k'an sigi kɛrɛfɛla la k'a kɔnɔ miniti 10 bɔɲɔgɔnko. Miniti 10 bɔɲɔgɔnko selen filɛ nin ye, komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, ne ta in dunna kosɛbɛ. Komi a y'a ye cogoya min na, ne ka barama fana ka dɔgɔ. A dunnen ka di cogoya min na, a ji salasalalama ka di ten cogo la. Kuma dɔw la, n'i y'a jigin ka bɔ ta kan, malo dɔw bɛ ɲɔgɔn bila komi malo tɛ kelen ye, nka kuma dɔ la n'i y'a jigin ka bɔ ta kan, i b'a ye a bɛ don ɲɔgɔn na ka ɲɛ kosɛbɛ. Walima n'i y'a don firigo kɔnɔna na, i b'a ye a bɛ ɲɔgɔn minɛ. Kuma dɔ la a bɛ ɲɔgɔn bila fana. A bɛ dépend malo sugu min b'i bolo dɔrɔn. N'a kɛra k'a ye ɲɔgɔn minɛ baasi tɛ, n'a kɛra k'a ma ɲɔgɔn minɛ yɛrɛ k'a ye ɲɔgɔn bila baasi t'a si la. Ji de b'a la i ko kabako. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogoya min na, ne y'a dɔɔnin kɛ bɔlinin kɔnɔna na. An bɛ nɔnɔ k'a la walima an bɛ ji k'a la. N'i bɛna nɔnɔ k'a la, i bɛ se ka nɔnɔ wɔlɔkɔ dɔɔni n'a sɔrɔla a sumana i bolo. I bɛ nɔnɔ ji wɔlɔkɔ dɔɔni k'o k'a la, walima i bɛ ji gansan yɛrɛ, i b'o wuli dɔɔni k'o k'a la n'a sɔrɔla a sumalen don i bolo, ka sɔrɔ k'a min. Nin min dilannen filɛ nin ye tan dɔ, a ka kan bɛɛ la. I kɛra maakɔrɔba ye o, i kɛra musomisɛnnin ye o, i kɛra denmisɛn ye o, i bɛ se k'a min, baasi den kelen t'a la. Komi n y'a fɔ cogoya min na, gɔngɔlili, bɛnɛfunti, yirifarani, an y'olu minnu k'a la, yanni i k'a mara firigo kɔnɔna na, i bɛ se k'olu bɔ a la. Walima i kɛlen k'a jigin ka bɔ daa sanfɛla la, i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, i bɛ se ka ninnu bɛɛ tɔmɔ ka bɔ a la. Ganifin kɔni, o bɔ a la yɔrɔnin kelen la. N'i y'o to a la dɔrɔn, a b'a fɔ k'a b'a kunnaya, sabula ale ka kunna kosɛbɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, ne ta in dunnen ba tɛ a jigilen ka bɔ daa kan, nka o bɛɛ la an bɛ jiba k'a la dɔɔni k'a min. N'a sɔrɔla i ye musomisɛnnin kɔni ye, ne b'a f'i ɲɛna i ka ji k'a la ka sɔrɔ k'a min, walima i bɛ nɔnɔ ji k'a la ka sɔrɔ k'a min. E kana na i ta dunnen baden min. Wa a bɛ maa kulɔ fana dɛ. Nin min kɛlen filɛ nin y'an bolo bɔlinin kɔnɔna na, an b'a min yanni an ka taa an da ɛri kelen bɔ ɲɔgɔn kɔ. Ni video in diyara aw ye, a y'a partager k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.